ko ka mi Senegal kaw ye olu ni Banque mondiale ye bengan soro bengan mi miliyar 300 ani binani o bena di Senegal ma ka se ka yiriwali baaraw kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bolimafɛnko ta nasira fɛ ani sirabako ni ye denmisɛnnilakaw ni muso ye sa k'olu fana dɛmɛ u se k'u boloma yɛlɛma cogo min na ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye AES ni CEDEAO o ka bɛnkanw sɔrɔli ko hukumu kɔnɔna na sa Nigeriakaw ka wolomasiri tabaw ka minisiri n'o Christopher Musa ye ale welelema da kunungo ko min ye AES sɔrɔsiw ye ale ni olu taw u ka sɔn k'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamancalo ni ka wale kaba minnu bɛ u ka dancɛw la u ka jɛ k'o kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o kɔni bɛ sɔn ka fisaya jɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen ma k'o ye ale ka hakilina ye Beninkaw fɛ yen a taara a seginna ka na Fala ye Patrice Talon kunungo Porto Novo kaw fɛ u y'ale sugandi Sena n'o b'u ka sariya subakura kɔnɔ k'ale kɛ o ɲɛmaa ye u b'a yira sa jamana kɔnɔna na min ye jɔyɔrɔba sabanan Beninkaw fɛ Patrice Talon ale kɛra o ye min ye nin wasabulon ye sa ale kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kurumukali kɛra kunungo Porto Novo n'o y'u ka dugu filanan ye ale kɔnɔna na musolaka dɔ n'olu bɛ Sudankaw fɛ yen n'olu tun bɛ sɔrɔsikan dɔ kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma ko LOB u y'a yira sa ko min ye jɛkulu marifatigi dɔw kɔni binna olu kan o musow u yɛrɛ denw yɛrɛ ɲɛna ko min filɛ nin kɔni o y'olu tɔɔrɔ kosɛbɛ ni diɲɛserekɛ naani maaw bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ sa ka ɲɛsin force rapide de soutien maaw ma u ye nin bingali min kɛ ka taga ɲɛsin olu ma Afrique du Sud kaw fɛ yen u y'a yira sa ko min ye baarakɛlaw kɔni olu kɛlen k'u kɔ don u ka jamana na k'a kɛ fusamanciya kɛlɛ ye fusamanciya kɛlɛ min Afrique du Sud denmisɛnninw bɔra sa ko maaw ka taa ko ka baara d'u yɛrɛ ma baarakɛ boloda minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔɔri ni finikalako kunna olu y'a yira sa ka fɔ k'olu kɔni ka yɔrɔ bɛna na datugu ko sabula baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye duuru don fiɲɛ na ka taa min ye usine ba fɛn fɛn bɛ u ka o jugu kɔnɔna na n'o ye Newcastle kaw fɛ yen ye k'a caman kɔni a baaraw jɔra nin waati na sabula baarakɛla jɔnjɔn tɛ a kɔnɔ minnu bɛ a kow ɲɛdɔn Américains olu ka jɛkulu min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ u ka sanfɛ bolimafɛnko kunna n'o ye pankuruw ye Fala ye olu y'a yira sa ko sɛgɛsɛgɛli dɔ sa ko o kɔni sigira sen kan sabula Donald Trump ale bɛ don hélicoptère mun kɔnɔ ko ni maa ta avion dɔ bɛnna sankolo la min ye aéroport min tɔgɔ dalen don Ronald Reagan na Washington kaw fɛ yen nka min ye u ka fanga soba yɛrɛ n'o ye Maison Blanche ye ani u ka jɛkulu min sigilen don sa ko degun foyi tun tɛ Trump ka ko in na ko sabula u tun kɛlen don ka sankolo la kɔlɔsi tuma min na Trump ale bɛ sanfɛ min ye maa ta avion in ye ale fana tun bɛ sanfɛ cogo min ko lakana kun sigilen don sen kelen kan k'o kɛra hakilisigi ye Maison Blanche maaw bolo diɲɛserekɛ naani fɛɛrɛ jɛkulu minnu sigilen don sa n'o bɛ adamadenya tɔpɔtɔbɔli baaraw kɛ olu ye welelema da kɛ sa ko wuli ka jɔ kɛ joona yaasa min ye ɲangini o kana ta ka ɲɛsin kiba ma États-Unis fɛ min bɛna gɛlɛyaba don kiba ale kɔnɔna sigi la min ye diɲɛserekɛ naani tɔnw ye sa o y'a yira sa ka fɔ ko nin waati in kɔnɔna ni fɛɛrɛ ni dabaliman sigi Américains kɛlen ka gɛrɛntɛ min ta ka da si kiba ma a bɛna na ni degunba ye degun min na adamadenw yɛrɛ sɛgɛn kosɛbɛ an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ko ye Fala ye Real Madrid k'ale bolo bɔlen don Ivoirien ka Yann Diomande nɔfɛ Diomande ale kan ka bɔ RB Leipzig de la min ye musaka ye sa euro wari miliyɔn 140 ko a ɲɔgɔnko tɛna na kɛ fiyewu kamalen san 19 ko nka ko min ye Côte d'Ivoire ndolatana kɔrɔ dɔ kangaralen don ko in na dɛ Fala ye a sɔnna u y'a ta di ayiwa ko nin kɔni ɲɔgɔnna tɛna na kɛ fiyewu ɲinan zan ale transfert ko hukumu kɔnɔna na o b'an na